d an b'a da maliyɛnden bɛlajɛlen kulu kan fɛn min ye bisɔgɔmafɛla n ye don lawulila kabɔ sɔnɔkɔla bi 330 ni kunnafoni dɔ do i bena ye k'a fɔ kunnafoni min kɔnnana fɛɛn min ye emmanuel macrɔn tun delila ka min fɔ an ka politisiyɛnw ma waati min na a bena dɛsɛ i bena ye k'a fɔ o tɛ dɔrɛ k'a yira k'a fɔ ko mali politisiɛnw deye mali ci dɔ i bena yek fɔ ko mali politiciɛnw deye mali bin dingɛ Kou benye jolendo ale Emmanuel Macron na bi kou ale te. Kou e bina ka e kafo kou mali politisyen ou de nou do. Do kou genata a kou yini rojan. Do mali an femye ou kou kele yin. Do femye la ou la kabos nou kou la 3-0 wati. Do ka Joe Biden abora ka kou makan mifo. Do femye Emmanuel Macron ka ni kou makan kele nou nou yin. Do femye Joe Biden asegina a kan. Me e bina ka e kafo Joe Biden e mifo an Emmanuel Macron tate kele yin doni. Barsa Joe Biden e a ira ka fo, alebe yafa deli Mali fe, alebe yafa deli Burkina Faso, Niger fe, doko ale teke flaba ko nin jaman na sabay, doko tu amina nin jaman na sabay, doko femye sede awe, doko kenase kabo sede awe la. Dokopase kwenye jateme neke, doko femye alasan drama nou atra, ka fra makisal nou nou kan, anou nyou wana chaman, doye benay e ka fo utuye nyou wanyen doke, ibenay k fɔ bola tuubu yɛrɛyira k fɔ dɔ fɛn mi ye ni wati ye fɛnmi ka di olu ye d ote dɔrɛ olu ka se ka fra n kan ɔ i benaykfɔ on ɔnr dɔ ibenyfɔ k alassan dramanuwtra makisal ɔibenykfɔ bolaubuɔldoɛmali burkina faso nigɛr e ayɛrɛsɔrɔ oɔnna dk olu tun tara ni o ŋaniya do bonya don olulafɔ d ni olu sɔnna ka siɲɛ afɔ k fɛɛn min ye sdaoye ddao faralaotan kan k blgatrmnt frcm ibnkfɔ otan yɛrɛ be wuli kana fɔrsew sigi jamana dɔ kɔnnana jamana minu dɔ kosɔn ni mali tɛse k fɛrɛ burkina faso nigɛr tfrɛ k a bena kɛ sababuye mali be datugun burkina faso be datugun Nijer be datron. Do da binay kafo sede a ou bay ato ou kofè, do ka duru otan kofè, tuka amina absega nin jamana sabakele. Men ko femye ou watye do ou kononon amasega serasro, paske asemi nonon ou teleran ni olwe, ou kegueran ni olwe, do ko bayire kafo asemi nonon be mindon, do ko femye olwe rete odon. Do ko femye alasan drama nou atra, ka fra bolatounou bou nonon kan, do kouye erel badeke, k ni kmase ka sira sɔrɔd a kira sababu ye dn olu ka laɲini amase ka sati lu yɛrɛfnɛtun jigi sml do fɛnmnu u tun jigi dldo fɛnmnukan msek ɲɛ ni sbu kɛ o yɔrɔni bɛɛ mali ma bila ka jɛnya burkina faso niger u ma koo bila ka jɛya tuuni oyɔni bɛɛ olu ye kminike bla kafɔk olu yɛrɛ tɛ sdeya ltuuni ko niamɛ kafɔ ab'a ko sama sma ka ta yɔrɔ caman k an be sedeya knnna ko waati min na olu bena ye k'a fɔ ko mali burkina faso nigɛr olu bɔra sedeyao la a koo kɛra sababu ni olu dabali banna parske ko olu yɛrɛ tun sigilen don ka janfa min labɛn dɔ o kɔnna na olu fɛnɛ nana kominike ye k'a fɔ ko mali burkina faso nigɛr ko olu tɛ sedeyao la tuguni o yɔrɔnin bɛɛ ale hakili tara yɔrɔ min na dɔ ko olu ta cɛna dɔ fɛn min y alasan draman watra o yɔrɔnin bɛɛ ale jo baiden ye minmiiri

i wtiin i benayk fɔko oan di benafɔ uni eropn jamana ibenayfɔ oluyɛrɛ ka jamana ibenayfɔ kfransi yɛrɛ jamana k cman gɛlɛyalen do i watii na ibenayfɔ olu yɛrɛ ka sɛnɛ tala k yiriwa tuuni ka sababu kɛ dɔ fɛn min ye mali burkina faso nigɛr u tla ka fɛndɔw sɔrɔ tuuni fɛn minu yɛrɛ kɔnnna u tun bɛ t bayɛlɛma k kɛ angrɛmi

Femye bi oron ani shekin, bi shekin, femye bi kononton ani wolon fla. Do kalaban, nin binani ani shekin. Do malian sel la lit liber, salam alekum.